إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، روى أبو داود والترمذي عن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: واجنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موجة بليغة وجلت منها القلوب وجرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موجة مودي فوشينا. قال: أوشيكم بالتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة دلالة، وفي رواية وكل دلالة في النار. أمبي على تنو أمبا دمنيني أمبا يافدلي أمبي أنيني ألافيا كان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جوغو نيالاي جو من كندا موتي سرمين بفيلي نيالاي جو من فنا فيلي موتي سرمين بو كندا. Ambe sharia ma shite min ni bato chela makaka ni ala kelempe wute je nyogonte alala. Ambe sharia Muhammadu alaka jondo alaka chide ndo kisini nema baka anaka shebau anaka dunke wala kisi min kacha kosobe note minaka bo imbalimau silamau. Abu Dawuda ya mafula ani Turmiji kabo ciden ka sheba bolo al-Ribadi ibn Shariyata aye hadisa fo hadisa minye hadisa baye hadisa min bayira cide ala ya kaye kuma suruman kono abe kuma suruman dofo kuma suruman mi ni amana kacha annafa kacha afaida kacha ani hadisa imbe taman shedo kachiden kan nabi nyuma ya iranna parce que ko do fo hadisa in kono makke ale watila o ko nonu nanake ko mayu fo chogomi. Irbadi ibn Sariya ako chiden ye ulu waju dondola hadisa na chogo dola dondola chiden ulila kajo ulu chela ku waju ayu wajulila wajuli mishera adama wajuli dusukun siranna alanye wajuli nkono nyeju surula wajuli nkono okwele sebo ko chidema a ukonni wajuli min fule ninye nimbe komi sarankanani wajuli dede ni wajuli be komi ni be shara mogola de ibe wajuli minke ula ni wajuli be komi ode washia kankanye ikanya maru kaundo kanye kulu to ambolo chidenya washia ka aya folo ke munye ushikum bitaqwallah akamba unya maryam be washia ke awye akasira lanye وتقوى الله اتقاد الوقاية من إيقابه بامتثال أوامره واجتناب نواهيه
وهذا هو حق الله وهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كيدنا وشيا كان فلو أقوم به وشيا كأويه أكسر لني على يسرني جمعة هذا مدين كتانغنا كوبلا إني على كلا جبتة ما نايك كموفو ككولوك munun beke sababu ye ki tanga kabo ala kala jabama ala yasranya lanyine yode mogo be tangana ani yere koloshi ibo ke chogodi mimbi tanga tasumama tangana mimbi tanga tasumama we jume imtisali awamirihi ala yinya marani fengo fenye ikoke wastinabi nawahihi ani ki yere koloshi ala yibali mununa ikulu ye kutoye ni min fula ninye ala ka hakke de ala nya siranya waye ala ka hakke ala ka wasiya kando fana fono mogo ni laba mogo be folo mogo ni laba mogo be ala ye wasiya ka beye ko be kasira ale alanye qur'ana aya kono ala ko wala gad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah akonni ala ye wasiya ke mogo ye kitabu dira munu ma awunye ani awuyere akasiranne alanye donc ni nyewo sha kam foloye an kasira alanye ala ya nyamarni munu nyanku ke ala ya mfatanya kabo ko munu nanku toye washia kam fulana ako wasamwi wa ta'ati wa inta amara alaykum abudun habashiyu akombe washia ka uye fana fulana akanyemau masakeu nube kuma min fonni ala ye mugo min kaka masake akanyemaye abe kuma min fawi akallame abawu nyamrani minya katuga kokoke har ni onyema kera Ethiopia minya habasa jo har ni ode kera umara bagaye ayeto ako harisa sarahu bago ko ciden ko nye habasa jon fo muna mana hari ni nyema ya min ka nyema ya te sariya ka nyema ya chogoy uba na chogo manye hari ni akera ode me tellement que na tanke akera ko nyema wa ya umara ayeto ako hari na chogo manye hari na ya soro silamiya nyema ya chogo mana ola ato chogola ayeto ako na kera ka nyema akatuwa ko abe min fo aka lame abawunya mare min akake min katuwa ko kalame ka kanya maru kaumbato harisa were yo perpere latige na ya wunya mare ni fen daga lewunye ani fen nyuma meninye mayi nya mare ni ala sosoy ciren ko la ta atal makhluq fi ma shatil khaliq akom mote tugu dan fen ko badam masa kutalila hadisa wala cidan ko inna matatu fil ma'ruf ni yayi ne ko yetugu nyema ko abe tugu ko nyumandela ni nyema yi nyamar ya kibila ala sosola ite ala soso yinke me okorote fana nka murti akama okorote fana nka wuli akama okorote fana nka kele ite ala soso yindeke me ita kele fana ite murta akama ite bo akama na inyamara ni fenyuma ni fen daga le to mununya ibe wuluke na inyamara na la soso minye bode to mo korote fana koy ka wuli akama donc an kan nin kolosi nyemo uka hakke uka kolosi ciren ko man ahana sultani fa ahanahu Allah akoni mo yemma sake do ya labi do ya hatani kalimatani tajma'ani sa'adati ad-dunya wal akhirah bal man nin kalima fula min nin kuma fula min fula nin kuma fula be jiya kunna diani lagara kunna diabbe de farangonga kasira alanye cide nyi nyamar ya nyema ka kola chogomi ka ciden kan nyamar kaumbato nyema ka kola nin ko fula jiya kan hera ni jiya kunna diani lagara kunna diade bala wa qala li hasan wallahi la yastaqimu ad-din illa bil imrai
والله لما يصله الله بهم أكثر مما يفسدون. الحسن البشري وقو والله لا يستقيم الدين إلا بالإمراء وينجاروا. الحسن البشري وقو والله الدين تسكى جواب نيني موتي هرنا ياسرو جننندو هرنا ياسرو بيتو نياليدك أقول دينا كوني تسكى جواب نيني موتي. أقول والله ko ala be nyema ke sababu ye kamun dila ko o kacha katme nyema be minjiya ko ala be nyema ke sababu be ko mundila ko o kacha katme nyema be mintila ni ube mi ubachiya wala an kan ni yorokulo si kosobe ni nye ahli sunna wal aqida ahli sunna wal jamaa uka aqida do de ni nye nyema kola ci den ka hadisa wonana la ni nye wasiya kan fulanai wasiya kan sabana ci den ko wa innahu man ya'ishu minkum fasara ikhtilafan kathira ayan kibariya min alamun nabuwa nin kibariya ye ci den kan nabi nyuma yatta manse ci den ko sheba ma abin ni hadisa fo domme akoni mo min ye sijan soro awula ibena fonko nyogonya chama ni nyogon soso chama de yedina ina ci den ben nin fo domme nyogon soso te dina ina na ko sheba la ni mo min ye sijan soro ibena nyogon soso ani nyogon sama chama ibena ye dina kono aha na yera nyogon soso koni yera ci de nya fo chokomi a chama fana ha nyogon soso chama nyera na ko ni nyogon soso chama nyera boda ye munye yala ko ayeto nyogon katewa aye nyogon masalaha tewa aye nyana ma nyogon katewa beni ka famuwa beni ka haklinawa beni ka tabulowa ayi akwa bena fonko nyogonya ni nyogon soso chama nye dina kono ni nyogon soso chama nyera dina kono fonko nyogonya ni nyogon sama chama nyera dina kono tabulo chama nyera dina kono kisi ye jumai boda ye jumai fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin awa kidon ko ni nyogon soso na chama nyera dina kono boda ye minye kisi ye minye mbawuma mbe awunya mariya a wakati akan ne ciden ka sunna mina ne ka ciden ka sunna minye ne ka tasira minye ayode mina de awa aninka kalifanani ka tasira kalifanani minye cinya do uye barake naye ukandara fana ayewulu de ka tasira mina munna ciden ye kalifanani ka tasira fo ka fara ayere taka parce que hada madin do bese ka fo ne be sunna fo ne be barake ni sunna ye cide nyaayira ni ko ebe sunna la ube eye hadisa fo ube ye sunna fo wati wasade fo ika sunna yi anika hadisa yi ika bara nyogonya komi seba uya famu chokomide seba uya cide ka hadisa famu ka sunna famu chokomi ka baraka la chokomi fo ika barake komi seba utade men ni eye hadisa do fo ko yibo ke delila ika hakilina dola ube ika famu do ye hadisa ki ka famu do ye kabilika kewale doka ka soro shebo ka tabolu ni ka famu toka ima ciden ka sunna minade fo akamina fo shebo ya famu chogomide o ko fa sagira ka fo abdu alaiha bin nawajiz awa akunna yenne ka sunna mina ayen ka kalifanani ka sunna mina minye abubakari umaru usmana ali ibn abi talib na yin nunun ka tasira nun ka sunna mina ayamina na ka takajuru de anyi munun be fo kofe takajuru ayamina no do de mana kamina kosobe ciden ka sunna kamina kosobe nyogon soso wakati fonko nyonya wakati ciden ka sunna na ka kalifanani ka sunna kamina kosobe mo kana tilila ciden yin fo munna parce que en fait jian laba minna bi ni mo min ko sunna ni ma mina ni ka takajuru e ima ciden ka woshiya kamina kosobe awa kuma kela chayara dina la bebe hadisa ufoni ka famu ye bebe aya ufoni ka famu ye
ni ema ciden ka sunna de nyini ka sebo ta nyini ka minani katta ka juru ya doro bi fili akwai ka minani katta ka juru ya ni ne wasiya ka insabannai ciden ka sunna kamina munna kalfanani fora hadisa warela aye sebo be gorbani fo ka faraka hadisa yo ciro ka faragatul yahud ala ihdan و70 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة قيل ومن هم يا رسول الله قال هم على ما أنا عليه وأصحابي وفي رواية هم الجماعة كيدن كو يهودا فرافرالا كاكي جما كلبي ولون فلاني كله nasaraw fana farafara la ka ke jamakulu bi wolon fulani fula ko ale kam mantom bena farafara ka ke jamakulu bi wolon fula ani saba ko me bi wolon fulani saba ko bi wolon fulani fulai ko bebe tasuma de kono ko jamakulu kelende be kisi sebo ko cidema jamakulu min be kisi ulu ye jownye ako ulu ye mogode nenin ka sebo fule minka ni mogo munun kera uka kuma cogo uka bato cogo uyo ko uka taboloye cidon ko lu de jamakulu kisilenye ma ana alayhi wa shihabi wala balma nye sunna mogoye mbe sunna de la nye hadisa de fo nye sunna de fo wote wasake de foika sunna kake sebo utaka foika sunna kake sebo utadeka ye hadisa min fo ika hadisa famu ka ke sebo ka famu ka mini hadisa fo ka do yoro la sebo ma do yoro mi ika do te ciden ka sunna ka de yere ka haklina ni kanin dungo de fo balmo ninde bara yesi samene mo chaman be ubu dambi kata sunna ma ube kuma ni sunna toye me yala ka sunna be sebo ka famu ka wa ube sebo ka tabolo ka ba yala yi hadisa min fosi ayi hadisa indo yoro mi sebo ya hadisa indo odo yoro lawa kuma be ni yoro de la odi ya to ciden ya ka kalifannani fo hadisa la irbadi burisari ka hadisa la odi ya to ye sebo gorobani fo hadisa warela wulan kan janton ninna adama de ika bato ika fota anika keta akake ciden ka sunna kala fahamu salafu salih jamakulu sabain ka famuka mugo shi kana fo koybe ka ciden ka hadisa fo ku ke delila fendola uni min te nyogo sirala yere yugo ke delila chogomi sheba yu famu chogomi tabi na ya famu chogomi tabi na ya famu chogomi barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim ونفاني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وقال صلى الله عليه وسلم وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة ni hadisa yin kono al-irbad ibn shariya ka hadisa kidan ka woshiya kannani na akon bawuma baw baga ayere koroshi ko kuraw madina la ayere koroshi ko kuraw madina la ako ko kura be bidiya be fana filide fa inna kulla bid'at dalala ci don ko bidiya be fili bidiya nyumanta la de bidiya be fili na cogo dodo o kulla dalalati fi nar awa fili fana bebe tasuma de ko wala mbalimo bidiya nyumante bidiya munye bidiya be bato de la bato
fin ni eko ebo foko ke puruka aki gere ala de la ika baraji de surala o de togo ko bato o nyumante de ciden ko man ahabba fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu ako nin dina min fule ninye ni mogo ye ko kura duala ko kura mi alami nya mariyala cide mi nya mariyala ko ika ko imbe sagima ala fe ala ti sarata ala na togo do lamani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu na togo do la ni mogo ye barake bara mi cide mi nya mariyala ika bara be sagima wala cide sallallahu alaihi wasallam wasiyakan nanina akwan kan yire kuroshi ko kuraw madina lan kan yire kuroshi bidia be fili bidia nyumantala awa kafo nin ko min fule ninye awunya keni nyuma nyini de ani hakilina nyuma ni ngania nyuma de wote ko nya yibolo ni delila tala de wadi ato Abdullah ibn Mas'ud ko kammu min muridi lil khairi lan yusibahu ako hera nyini baga chayara ne ima be hera imade ciden tirela ababuru data bunniyar ciden ko ni mo mi nya kallah ya kantige salli kene jigine nye sani salli kene ka jigi eyi kallah ya kantige ko sogo de bi bolo ababuru ta bunniyar ko ciden ma ako ne in kallah ya kantige de sani kana salli kene ka me ma ke fenwore kamade puru ni ebu jigina kabo salli kene ka doro ika sogo mone soro inye nya kenu o hakilini nyuma de ani fanta munum bin kere fo ika sogo soro jonna nya kenu ode ciden ke saatu ka saatu lahami ako ika ba mi faga ko sogo sempulu de bi bolo lahiyate yala baburata bunniyari kangan ya nyuma ya oye ale ka saga ke lahiya yawa cidon ko lahiyati bolo hari ni yake ni ngani ya nyuma ni la nyuma de lahiyati bolo sogo de bi bolo aye lahiya wore de faga wala kafo ni hera bala nyuma bala anya ke ni hakli nyuma ni hera ni nyini de wote ko la daga ka sabati dina kono ni de la taala mbalimo bida nyuma tala wodi ya to imamuna maliki mogo budambi katama anka jamana wukono kubu maliki kama jahabila majibi ko man ahaddatha fil islam bid'ata yaraha hasanatan faqad jama anna muhammad qad qana risala qala ta'ala al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan man lam yakun yawma ijidina falan yakun al yawma dina imamuna maliki ko akoni mogo ye bidia do nindina kono yere ko bidia do de men ni bidia nyuma de ako ya yira ko muhammadu e jamfantide ako ya yira ko cide nye jamfantide parce que ni fule ko nyuma de aya dogo mantawla ma fuye ede bena ubange sisa ako ya yira ko muhammadu e jamfantide ako parce que ala ko cide ma arafa ka hidu laba aye aya jiga ka ko bi nyinka dina timme nyaka dina timmewuye ka dafawuye nyinka nema timmawuka njena na yaka silamu ya dina ke dina awa imamuna maliki koni aya jigido fengo fentunte dina kono ako biyo tesika ke dina doye ni aya jigina chiren ka domi fengo fentunte dina yin kono ko batodo ko barajibe sorala ko konyumado ni eko ibo do ala shisa maliki ko atese ka do ala awan balimau ko nanjiya bolo ka jamana kono wele da munum beke ka dondo kere ya ko qur'ana do ko qur'ana dursi bagaw do ko noro do ko baraji soro do awa ko nafaqati do kam wori tugu wele ukan nafaqati ke ika financement ke mbalima ni njogo dale sugumi dalaje sugumi fulen ni nye ko qur'ana do ne qur'ana durusi bagaw do delila taala qur'ana atala sunna atala salafu katabolo ko delate nonu nade ka fo munum bake ka ke dugotoriya wude do
manjasiteru de bu bolo diplomatiku de do o bu dambe kata sunna de ma o ta do ku te filio o ta yira ku te fili balmo ni ka kitabu chayara chogo chogo ika doni chayara chogo chogo diplomi bi bolo chogo chogo ni ye fendo dina kono min tala fili bi bolo doro والذين هم للتوراة ثم لم يحملوها كمثل حمار يحمل أسفارا توراة تقول تمامي توراة دوني بوبولا دو بي توراة فوق كنكولو دلا mais تمامي مبارك نا يالا كو بي كومي فالي ni kitabu doni daka nka kitabu kacha nka doni kacha diplôme baw be mbolo mbindi ndambe kata nyema yaw manyema doye otayira otala daga ye koy kato ka feun kiriye ku do dina kono minta kono kayna mankana ni fendo ni dina kono ata kono filido doro biga do doro filido noro do duawu do baraji soro do domba hada maden da bese ka fenke domba e chogomi donke domba e chogomi chide ma dominke domba ala ma dominke domba delila tala chiden ka risala ko dominye domba e da bese ko ke domba e chogodi anni mawludi tugu be nyogo namunna nko ko mawludi e domba te domba yami delila tala qur'ana delila tala sunna me ni aw fana nana ni dondo kriye ko abebe wele ka be fara nyogon ka kal mugo lasu ka tawori boma ka baraji fola donc ka ke noro donye ka ke do donye ka ko do muna donye ko do ka ke jamana adola nanye do ke jamana be gele yani fitira min kono be jamana la bo akono aw yo nunde latami bal nimbidia sugu yere de be kolo ni fitina la se jamana ma nimbidia munumba ke kado dina kono de nunu yere de be fitina la se jamana ma parce que ala ko qur'ana kono fali yahzar alladhina yuqalifuna an amrihi an tusibahum alfitnatu aw yusibahum azabun alim ala ko mo ko yere kolo side munumbe ciden kan nyamar kaw fun ko nyogonya fitina kana tawsoro ubella jaba kana tawsoro la jaba mun dimilendo donc nunu nye fitina were de nunun te ko nunun be ke sababu ka jamana bo gele yala koy bidiya te se ka ke sababu ka jamana bo gele yala balmo seba utilela tabina utilela gele yaye usoro koy gele yaye silama jamana usoro gele yaye silama dugu usoro me amame yoro shid delila shite ku delila ka nyogon dala jeke ko ka korana dursi bago fara nyogon ka Qur'ana ka kala duawu ka ke pour jamana ka bo gele yala dugu ka bo gele yala ama sabati jamakulu sababu lode Qur'ana durusi bago tumbe fana uluka Qur'ana durusi re foro lendo katema utaka parce que uluka Qur'ana durusi aya taminu ya durusi uba koro dode ka barake nayo okope ubete moka aka durusi chama nyida bi kunkolo la bara yire tekena ya chama nyire ta koro yire do nyewulu ni ka Qur'ana durusi togo min fulani nyoma ni nyogo dala je sugu ke ko Qur'ana durusi ukatene nko ulu tilela Qur'ana tumbe disu yere de la tunte papier kono aw fule ka Qur'ana min durusi gape kono ulu de ya fara nyogon ka kabo u disi la ka sebe ka fara nyogon ka ne uma don sigide ko Qur'ana durusi ba do ama yew bolo mota takele Qur'ana hafiju Qur'ana durusi ba bi wolon fule de saray o de kera sababu yera Bakar Siddiq ko Qur'ana ka fara nyogon ka parce que ni nyogona kera Qur'ana durusi bagaw sarate Qur'ana kana tunu mais est-ce que ulu ye don sigi u don kere ya o Qur'ana durusi bagaw munun sara mo bi wolon fula nyogona ube bi woro est-ce que uye don sigi uye ko Qur'ana durusi bagaw kene munun sara kelela o ya kya donc aka yere kurosi jamana kono minye ewa fenyinu wori nyinu ani jiya nyinu o kana ke sababu ka beto ka feundo monto kudo dina kono kusori dina kono minta kono ni nyoko nanjiya ka ke jamana ni jamana dewunye ambe ala delala ka hakki mandama ala kanke ciden ka sunna bato bagawu ya la fahamu salafus salih minye bidiyo ni kokurawu ye ala kanke mogonye namba nyere kurosu kanyere tanga kabuma
ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.